kabini kari Wassaden kalata tɛmɛnen fanga n'a sina bɛ ka ɲɔgɔn sama sebaya nɔfɛ kalata jaabi fɔlɔ minnu bɔra kunnafonidisow la. Basiru Sambu bɛ fara fanga sina ka cɛbɔw la Dakar mara kɔnɔ Wassaden kalata in na. A ko fanga b'a fɛ ka namara de don a la n'o tɛ k'olu de ye Wassadenw fanba sɔrɔ nin kalata in sen fɛ Wassaden 165 cɛ la minnu bɛna kɛ Wassaden bolo la. Ne hakili la nin ye fɛn min ye u b'a fɛ de ka jamanadenw ka wote de dogo. Senegalinkaw y'a latigɛ ka ban wa wote jate bɔlen ko an bɛ Wassaden 55 la n'o ye fanba ye min sɔrɔla maraw la minnu farala ɲɔgɔn kan. An bɛ min ɲini fanga fɛ o ye de ka fɔ Wassaden hakɛ min b'a bolo wa n'an ye jatebɔ kɛ jamana ka lisi kan an b'a ɲɛrɛ sɔrɔ a dɔgɔyalen b'a la ni Wassaden 28 ye wa o kɔrɔ k'an bɛ Wassaden 83 la jate taabolo la sisan. Nga Madame Ajimbergan Kanute be fanga politiki tɔn Benno Bokk Yakaar la fanga mɔgɔw ka Wassaden ɲɛma danka sabanan tun don Wassaden bolo la ni Wassaden kalata in na a be fara cɛbɔw kan fana a k'olu de sebaya sɔrɔ Senegali mara 30 kɔnɔ wa o b'a to u be Wassadenw fanba sɔrɔ. Jaabi fɔlɔ minnu bɔra olu tɛ se ka kɛ sababu ye ni fanga sina be Wassaden fanba sɔrɔ ayi fanga sina yɛrɛ b'a dɔn tigitigi u tɛ se ka Wassaden fanba sɔrɔ o sababu la. O jate fɔlɔ ye kominiw dɔrɔn de ye ani komini kalata tɛ kelen ye fanga sina be ka mɔgɔw bila fili de la a b'a dɔn tigitigi ko Benno ye se sɔrɔ nin kalataw la bari fɛn bɛɛ bɛ latigɛ mara taabolow de la wa an ye mara 30 sɔrɔ Senegali mara 46 cɛ la. Senegali ni Wassaden kalataw jaabiw kɔni bɛ sɔn ka bɔ dɔgɔkun laban na nga yan n'o cɛ kalata labɛn jɛkulu n'o ye Commission nationale de recensement de vote ye kari tɛmɛnen Wassaden kalata in jateliw baaraw damina bi tarata. Nama Diarra, Dakar, VOA Bambara.